an ka dugawu kɛ. O ye tiɲɛ bɔ. Ne ko ne mɔgɔ bɔra yen nɔfɛ sisan a bɛ taa woro di jɔn ma. E Bɔkalifa o ma teliya. Ayi o ma teliya groupe dugu in na an yɛrɛ jɔlen bɛ carré kɔnɔ an man ka ye nin yɔrɔ sugu nin na. O ye tiɲɛ. A bɛ kɛ cogo n'a ma ko teliya de. O ko sira bɛ tagama cogo di. Bɔkalifa o tɛ baasi ye. Ka fɔ Lala in kuma kolokolo ɲani kɛ debu in na sanya. A tɛ nin. Ale yɛrɛ tun t'a dɔn sababu Musa de kɛra sababu a bɛ den sɔrɔ est ce que ale b'o kalama. Benkalili. A ye cɛ sɔrɔ. Wallahi an ye cɛ sɔrɔ. Awɔ kɛ. Bɔkalifa kɛ. Denmisɛnninya yɔrɔ ko tun bɛ kɛ o. Denmuso. Denmisɛnninya yɔrɔ kɔnɔ a bɛ n kɔnɔ i bɛ denmisɛnnin kuma de la. Mɔgɔ k'a fɔ ne mɔgɔ de bɛ mɔgɔ ka kuma la. Mɔgɔ de bɛ k'u balo ne bolo. A barika jɔn ye ɲɔ bɔ tiɲɛ kelen na ka na di ne ma yan nɔ k'i denw balo. A ka di ne tugun n bɛ n denw mara ten de. Minnu bɛ k'a f'u ye a f'u ye ko ne Lala ko k'ale sini n y'a jɛ. I da kana. Gurubne. Gurubne. Anya mida. Wallahi kan fitinda. Gurubne. Ire du. Abike chogodi. Iga ko nunu. Ni ma dabla be bo ala jogine. Afande karamɔgɔ muso barai. Abike chogodi dugu mon tɛ. Ni an ye fini kuma wala dom na bu kono ko an ti denmisɛnnin ka sɔrɔ an san 10. Bɔkalifa. Bafi. Somɔgɔw. Basi t'i la. Ba. An se. Yɔrɔ bɛ. A bana dɛ. I bɛ Tanzania la bi dɛ. Tanzania la. An ɲɛ mi dɛ. Wallahi kan foyi. I b'a kan. Dɔɔni. Bɔkalifa don a bɛ. Kɔri basi tɛ. Ne yɛrɛ bɛ ka taa ci la sanfɛla in na. N bɛ n teliya sisan ka taga ka na yanni Bafin kana ka bɔ dugu. O ye tiɲɛ. Kana na fɔ i kɔ o ma nɔgɔn dɛ. Ne ko an ka kununfɛn dun. I y'a ka kɛcogo la. A fɔra ɲɛna cogo i y'a kɛ ten. Denmuso i kan ka dɔn. N y'a ka kɛcogo la. N senko ni damayira la. Bɔkalifa ta kɔni safurulayi Bafin ta o banna ka ban. Mina a bɛ cogo di? Kɔri basi t'i la? Kɔri basi t'i la? Nba. I yɛrɛ dun? An bɛ Ala fɛ. Denbayaw bɛɛ bɛ. Tɔɔrɔ si tɛ yen. Tabarikala. Nba. E kana cun ka tile girin na. Tiɲɛ yɛrɛ la. Hali m'anw wele. Vraiment. Ok. Bisimila. Ko n'a kɛcogo don. Tabarikala. Nba. Bisimila kibaruya jumɛn? Kibaruya duman de bɛ yen. Kibaruya duman bɛ yen dɛ. Awɔ. Tabarikala. O dɔw tun ye muso ko mun fɔ n ɲɛna kɛ. Awɔ. O ye ɲinɛna kiri ya. Ma ɲina walahi ma ɲina. Donc Kulubali fɛ yen ko n ye kibaruya dɔ sɔrɔ yen. Kulubali jumɛn? Kulubali Jalo. Kulubali kelen kɛ. Npogotigi dɔ nana fɛ yan a selen don wa a bɛ fɛ k'a di furu la. E bina? O kɔni o kibaruya kɔni o fɔra n ye misiri kɔnɔ ko n'an ye mɔgɔ ɲɛnamaya an k'a di a tigi ma furu la. Kulubali denmuso. Awɔ. I jɔlen a denmuso fitinin dɔ tun bɔra yan waati dɔ la kalankɛla kun. Nin ye kɔrɔbaya nin sera yɛrɛ de. Est-ce que a denmuso tun bɛ Kulubali bolo? A bɛ denmuso damadɔ bɔ mais nin kɔni nin sera furu ye. Mais a denmuso dɔ tun bɛ ko Aja. Banna o yɛrɛ sira ka ban mais ma Musa de sɔrɔ fɔlɔ. I m'a sɔrɔ fɔlɔ? M'ale sɔrɔ fɔlɔ bari sabu n y'a sɔrɔ ale dalen don. M'ale ta sɔrɔ fɔlɔ. I jija i ka sɔrɔ dɛ n terimuso. I jija i k'a sɔrɔ. I k'a k'a kɛcogo la a fɔra i ɲɛna cogo min na i k'a ko la. Ne bɛna ka bɔ dugu kɔnɔ sisan n b'a diyaɲɛfɛn san sisan ka na n b'a ko la su in na kɔni n t'a jɛ. Kana jɛ dɛ i jija k'a k'a kɛcogo la k'o bɛ k'an ta ye sa. I kan ka dɔn ko la sa. n b'i dɔn n terimuso k'o bɛ k'an ta ye. kana ni fila kɛ tuguni dɛ n tɛ karamɔgɔ ko ye dɛ. a banna dɛ jɔ san ka to k'an bɔ an ja kɔrɔ sa. n bɛ n teliya sisan ka taa ka na y'a mɛn. ni Ala sɔnna a ma k'an bɛn awɔ.
jamujan dun ta ale yɛrɛ awɔ donc kulubali yɛrɛ ko ko a m'o ko jateminɛ a bira tiɲɛ yɛrɛ la i ka nin kunnafoniya nin ye kibaruya nin ye tare tare ye n'Ala sɔnna ma an bɛna ko lajɛ a bina nin diyara n ye nin ko tɛ bila ka nin kɛ daga girin yɛrɛ fiyewu n'Ala sɔnna ma n bɛ tila ka jeliba wele awɔ a bɛ fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na n'Ala sɔnna n bɛ nin kɛ surprise a n'o kɛ o ko teliya yɛrɛ de awɔ tiɲɛ la bina a ye n tulo la duman fɛ n'Ala sɔnna ma nin diyara n ye Ala ka ko ni saba ami Ala ka ko kɛ hɛrɛ amina yarabi Ala ka dugawu minɛ n y'a mɛn fɛnɛ ko i tagawuli terikɛ i b'a ka ko kɔni kalama Buwa Kalifa Buwa Kalifa n b'a ka ko kalama awɔ n b'a kalama ko a fana ye woro bɔ dɔ nɔfɛ u y'a kuma fɔ misiri la n t'a dɔn ko ninnu kɛra i komi muso fɔlɔ tɛ awɔ cɛkɔrɔba furu ninnu ko ninnu bɛ teliya cogo min na kojugu a tɔ tora denmuso kɔni ka ko k'a labɛn dɔrɔn ko caman kɔni kɛra parce que depuis ale muso fɔlɔ in denmuso in kɔni bɔra u ma na tuguni donc ale kɔni tora cɛganaya la ten dugu mɔgɔw b'a dun a fana y'a essayé k'i kan bɔ nin denmuso in nɔfɛ n'Ala sɔnna donc a ko bɛna tugu e de b'an jɛ o la ne bɛ tiɲɛ kɛ filanan yan an yɛrɛ b'a ko kɔ tabarikala a ni hɛrɛ ye kojugu ni ce nba nin diyara ye n'Ala sɔnna ma an ka taa ji bila sira ok n'Ala sɔnna ne bɛna sira ɲini ayiwa ok Allah. Awallah. Lala ne bato min? Ne mun tara ci la. Lala ne mun kan arda ye. Ma fiye ngo kile ka fi yala ba ka bo yira ma mun ta fe. Nte mana yala fe dunga du kono de. Ni ga ta she folo na she la ba dem so no mami. Bafi. E be re ni nga ko ete mana yala fa duna ta gura ma. Aha. Ne te ni ga ne be to ni ga. Ite dem so no ro. Ba je kon ma tri ge fi. Al sambe ga teme nyu so be. Musa dun. Lala. Ne kon te foi fi. Il se koko la. OK. Itigi yire ke muso sugu do ina fo e de dugu muso bangana e mu me ci kuna bo ke mo te mo la kuma be fi mo foi tala. Nte foi fi. Il se koko la lala e ko ke tu ngune. Me ne kon te do re fi. Amana bolo mana funa be dati goro koko mana bon ko ina inol. E muso be bo ayre mate. Ite demizenu ngoro imo ko ti chela. Bafi. Ite lala tainto isa. Comme il m'a dit là la taille faut la bli au tout et ça quand on qui kuna ko ibe mina ki jijo ibe ne ka tout de kono en tant que tu es chez moi ne sa ko bila il faut na se couteau là oui voilà donc il va t'en ga da ma d'ailleurs ko ma chao bari kura ko ni boto la ma ne bo kala bo kala ma pere e o fo e mo fo ne bo kala ma o kala no ka dugu mina ga ba o ti ko jugu yo e ba fi ne te fui fi ko ya muso te ya e kulo ba mere nye tai te fui fiena